Amedou anga sujet kono balmo kabri diamogo clo dona la CEDEAO clo dona la France clo dona la ko jamana sababina faranyoga Mali Guinée ale ni Burkina fa de fleka wuli CEDEAO la CEDEAO nyamogo bado de fleka wuli ka yoro beke soni makroni ko CEDEAO e jamana tan ani nduru ku tena son ko sabaga bo CEDEAO la kanya damne tan duru la kame laban tan duru la jame tondo kono jajago ya tonedo ja tonye wajibire jaja ibe do ite sega bo ja una souveraineté aferelendo anta kalama ko CEDEAO nyemogo bado de bora ko Mali ni Guinée ni Burkina ko nunu tesega fa yonga ka tesega ke ja en fleka en tegeshu eski akomu ka bien gen CEDEAO jolla ja ka ko bi retirer ka bo CEDEAO la ore ka jugun CEDEAO ma CEDEAO be sira odien parce que abo kundoa au compte d'oré ça va être la perte de l'influence de la France sur la CEDEAO et France code France bolo de bolé est-ce qu'il y a femme Afrique de l'Ouest CEDEAO jamana ka kola orela on est Alassane Menyogo sugu bela ko kana soko fédération ngagere wakati mna Modibo Keita ani Senghor nunu uko kube fédération nge France dona union ɲɔgɔn cɛ nin kɛcogo kelen de la ka fédération tiɲɛ mais Zeyna wallahi a tɛ tiɲɛ jamana parce que peuple bɛ ka ɲɔgɔn minɛ de peuple bɛ ka ɲɔgɔn kanu i b'a kalama ni jamana saba n t'a dɔn u ye fɛn o fɛn fɔ ɲɔgɔn ye dɛ mais u ye faamuyaba dɔ de kɛ a b'a kalama u ye mun de kɛ CEDEAO la u ye sommet min kɛ récemment Burkina Faso Mali Burkina Guinée u farala ɲɔgɔn kan ka lettre de kɛ k'a di CEDEAO ma ko bon CEDEAO i bɛ sanction wuli ka bɔ nin jamana saba kan ou bien CEDEAO anw bɛ an yɛrɛ ta ka bɔ i ka organisation na sanction i b'a bɔ an kan i b'a to an b'an sago kɛ an bɛ élection kɛ wagati min ka di an ni ye wa i bɛ dagajugu bilen ta ka bɔ an da la n'i m'o kɛ nin ye anw bɔtɔla de CEDEAO la a b'a kalama o farala ɲɔgɔn kan ko lettre de ci CEDEAO ma o de ye fa wuli CEDEAO dirigeant na bi diɲɛ don tɛ bi an bɛ wagati min na ko Macron ni Alassane ti ɲɔgɔn wele ani Ghana président ani Guinée équatoriale président ko ka fɛrɛ de kɛ ko ka nin jamana ninnu fara par tous les moyens parce que i b'a dɔn jamana saba ye mun de fɔ aw ko k'anw ye coup d'état kɛ a ye anw suspend mais a b'a kalama u tɛ min dɔn Union africaine ni CEDEAO ninnu i b'a ye k'a fɔ u y'u ɲɛ ci Tchad ka coup d'état min kɛra Tchad jamana ninnu bɛɛ y'u ɲɛ ci a kan Union européenne ɲɛ ci a kan Union africaine ɲɛ ci a kan CEDEAO y'i ɲɛ ci a kan aw bɛna k'aw bɛ sanction bi anw kan parce que an banna France ta ma olu de ko o de dabilala bi soit CEDEAO bɛ sanction wuli ou bien ni jamana saba bɛ fara ɲɔgɔn kan parce que u y'o de fɔ est-ce qu'il y a bon Burkina premier ministre ka lase la ko n'u faralen bɛ ɲɔgɔn kan u bɛ kɛ puissance ye u bɛ kɛ u dama jamana ba ye diɲɛ mɔgɔ bɛ siran jamana min ɲɛ mais n'u tora CEDEAO la diɲɛ don o don u ka souveraineté u b'a perdre de davantage au profit de la CEDEAO dun fana manipulelen don ou téléguidelen don par la France donc jamana saba in u wulilen bɛ u bɛ ka projet de fédération daminɛ u ye baara belebeleba dɔ daminɛ n'o ye projet de création ka chemin de fer k'a bɔ Ouagadougou ka na Bamako ka tɛmɛ Guinée a b'a kalama nin ye fɛn bele ni projet bɛ kabiri Modibo Keita ka taa n'a dɛsɛra ka kɛ parce que tubabuw b'a dɔn ni projet in kɛra quoi nin ye nin jamana saba nin y'u bɛɛ bɔtɔla de ye nɔgɔ la tan an bɛ wagati min kɔnɔna la Guinée port mago bɛ ka agrandi ni ninnu bɛɛ kɛra jamana ba kelen u ka économie u bɛ wariba bɛ kɛ jamana k'u bɛ girin ka Guinée port réhabilité ka Guinée port fɛrɛ Guinée port i b'a ye k'a fɔ u bɛ nin dugu ninnu bɛɛ servir donc an ka minɛn fɛn fɛn bɛ kɔ kan a bɛ na Guinée port la wa minɛn nali bɛ nɔgɔya parce que terrain sira bɛ yen terrain sira filɛ nin ye risque de t'ale la a ka ca terrain ka délaillement ka suma en même temps a ka goudron bɛ si sɔrɔ en même temps i b'a ye terrain ka teli accident risque sɔrɔ ni terrain kɛra i b'a ye jamana in bɛ don ɲɔgɔn na de a bɛ don ɲɔgɔn na de ka taa davantage en même temps i b'a dɔn ko jamana saba in u sigira u ye fɛn dɔ de jateminɛ Mali Guinée Burkina a b'a dɔn président saba fɛn fɛn bɛ démocratie mana n'a ye wa président saba bɛɛ ka jamana la jamanadenw bɛ président ninnu fɛ bon CEDEAO dun ɲɛ bɛ a kana ye ta dɛ u sɔminen de bɛ u ɲɛ bɛ i b'a dɔn jamanadenw tɛna sɔn ni jamana saba kɔnɔ k'an ka taa élection na an bɛ wagati min na élection date bɛ repousser saraka yɛrɛ t'a la donc i b'a ye k'a fɔ
CEDEAO ɲɛb'o de la ninnu mana date repousser CEDEAO bɛna mun baara de kɛ CEDEAO bɛna fɔ k'a bɛ embargo bi jamana ninnu kan n'a ye embargo bi o kan automatiquement o y'a sɔrɔ ni jamana ninnu faralen ɲɔgɔn kan déjà port bɛ Guinée ani diɲɛ tɛ se ka tunu ɲɔgɔn na Russie ka minɛnw bɛ na Chine ka minɛnw bɛ se ka na Guinée fɛ an mana taa sanni minnu kɛ Dubaï diɲɛ mɔgɔ b'an lasɔrɔ Guinée fɛ est-ce qu'il y'a faamu donc CEDEAO ka sanction a bɛ kɛ sɔrɔ à la base o tɛmɛlen kɔ CEDEAO ka sanction na tuguni i b'a ye k'a fɔ u bɛ UEMOA u b'o accès tigɛ an na u b'a kɛ an ka wari minnu bɛ yen u tɛ sɔn an ka wari ka d'a ma tuguni donc an ye projet dɔ kɛ c'est comme u ye fɛn dɔ bila sur place CEDEAO bɛ sanction bi jamana ninnu kan dɔrɔn automatiquement an b'an ka monnaie créer a bɛ kɛ monnaie kelen ye jamana saba monnaie non seulement o monnaie bɛ girinya valeur bɛ k'a la a monnaie Russie bɛ se k'a garanti a monnaie chinois bɛ se k'a garanti en même temps monnaie in tɛ gulon faransi la monnaie in bɛ kɛ ni jamana saba ka monnaie de parce que jamana saba bɛna fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana ba kelen ka kɛ fédération ye donc CEDEAO sɔn bɛ co a kɔnɔ dimi bɛ don CEDEAO la CEDEAO bɛ dɛsɛ est-ce que y'a faamu parce que faransi sago de sa u jigi bɛ de parce que u ɲɛ bɛ olu y'u ka influence perdu ni jamana saba in na fɛn jumɛn bɛ se k'a to faransi bɛ se ka na sa ni jamana ninnu kɔnɔ o de ye élection ye an ɲɛ bɛ jouer la France espère sur les élections k'a ka candidat sigi ni jamana saba ninnu na bon population de y'o faamu bi an bɛ wagati min na population kɔni ni jamana saba Mali Guinée Burkina ko élection de kana kɛ tant que ni jamana ninnu u ma développement baara sira ta tant que ni jamana ninnu ma lafiya dun ka fa ma sabati sɔrɔ ma yakubaya ni jamana ninnu kɔnɔ donc CEDEAO i b'a ye k'a fɔ ka influence bɛna dɔgɔya ni élection tɛ CEDEAO ka influence bɛ dɔgɔya ni élection ma kɛ diɲɛ don o don Mali Burkina Guinée est-ce qu'il y'a faamu olu ni faransi cɛ tɔ de bɛ jɛn wa Russie ka influence de bɛna bonya wa an bɛ kuma dɔ fɔ aw ye mais révélation dɔ k'aw ye fédération ko projet Poutine il est au courant la Russie est une fédération a b'a kalama Russie ye fédération de jamana caman de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ fédération ye donc Russiw bɛ se ka an dɛmɛ fédération pour que a bɛ marcher fédération ka kan ka fonctionner sira o sira fɛ baara jumɛn ka kan ka kɛ pour que fédération a bɛ marcher pour que jamanaw bɛ ɲɔgɔn minɛ pour que économie bɛ girinya Russie bɛna an dɛmɛ o bɛɛ la wa problème fanba yɛrɛ bɛna kɛ min ye nisɔndiya ko disons o bɛna kɛ min ye a b'a kalama n'an saba bɛɛ kɛra jamana kelen k'an dɛmɛ k'an ka jamana sécuriser ka frontières sécuriser o baara de ka nɔgɔ Russie ma est-ce que y'a faamu ni jamana kelen kelen jamana ba kelen k'o sécuriser o baara ka nɔgɔ Russie ma ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye i b'a ye o bɛ coopération teliya au lieu que Russie ani Mali ka coopérer yan ani Burkina ka coopérer yan ani Guinée ka coopérer yan jamana mana kɛ jamana ba kelen i b'a ye coopération bɛ kɛ coopération kelen Russie bɛ ka dɛmɛ min k'a ye a bɛ se ka dɛmɛ multiplier par 3 ni jamana saba mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ min ma ko centrale nucléaire a b'a kalama k'an ka kuranko gɛlɛya banna c'est-à-dire jamana saba ka économie an bɛ se ka centrale nucléaire sigi n'i y'a ta k'a lajɛ c'est-à-dire jamana saba in bɛna kɛ jamana ba min centrale nucléaire an bɛ se ka sigi an fɛ yen k'an ka kuranko mago ɲa au-delà de ça kuranko bannen est-ce que y'a faamu usines bɛ se ka fonctionner usine baden bɛ se ka créer coton bɛ sɛnɛ Mali la a bɛ sɛnɛ Burkina an fɔrilen ba don la bauxite bɛ Guinée sanu bɛ dagabana sanu bɛ Guinée jama bɛ Mali la jama bɛ Burkina a bɛ Guinée pétrole bɛ nin yɔrɔ ninnu na gazi bɛ Russie mana ka expertise fara an kan k'an dɛmɛ nin bɔli la cɛ n balimaw c'est-à-dire an bɛ tɛmɛ Afrique jamana bɛɛ la an bɛ tɛmɛ Afrique jamana mais kuma dɔ fɔ a ye dans 10 ans France bɛ tila ka na juru ta anw fɛ u bɛna juru ta an fɛ parce que an bɛ tɛmɛ u la ni nin farala ɲɔgɔn kan an bɛ tɛmɛ France la c'est-à-dire est-ce que 10 ans man di en 5 ans an bɛ tɛmɛ France la o de la u bannen c'est-à-dire CEDEAO murutilen bɛ k'a tɛ fɛ fédération ka kɛ donc a kun ye nin de ye France ka influence o bɛna bɔ nin jamana saba kan nin jamana saba bɛna bɔ CEDEAO la ni nin jamana saba bɔra CEDEAO la CEDEAO fana bɛ ci CEDEAO jamana baden Niger Côte d'Ivoire est-ce qu'il y'a faamu i b'a ye k'a fɔ ninnu hali Nigeria ninnu bɛɛ bɛn'u sama tuguni ka bɔ CEDEAO la parce que u ka peuple bɛna wuli ka révolution kɛ u bɛɛ b'a fɔ k'u bɛna fédération rejoindre donc n'olu nana fédération rejoindre o ye CEDEAO ko de bannen an bɛ wagati min na wa dɔw b'a la k'u bɛ siran ko ni nin kɛra k'an bɛ nin frontière ninnu bɛɛ sécuriser ni tubabu b'i ka jamana la i ka frontière tɛ se ka lafiya o mais ni Russiw bɛ yen i bɛ fɛn sécuriser min tɛ frontière ye ni Russiw bɛ yen an kɛlen fédération ye
balmo ni territoire no sécuriser te gele a wayru su ban de agriculture la dunga fa malo bore be songa ke 7500 am wakati mna seneke yoro ferele be Guinée abe Mali la abe Burkina risika ka sene technique Chine ka sene technique ko dini fédération ma e che we an décoller ne we an décoller chochogo kisekelente ana donc Mali autorité ni Guinée ni Burkina ou stratégie ni fere de sur CEDEAO la bagabaga bana igo iba antoro élection na ama an yɛrɛ ta an ta kɛ jamana ba kelen i ka sanction tɛna se ka fɔ i kana donc wa armement min bɛ ka di Mali ma min bɛ ka di Burkina ma min bɛ ka armement min bɛ Guinée bolo déjà a b'an permettre kɛlɛ o kɛlɛ mana bi an kan ka kɛlɛ kɛ wa n'an farala ɲɔgɔn kan Russie bɛ fɛn d'a ma min tɛ minan ye Russie kariyalen don ka na usine d'armement ka na olu créer fédération in kɔnɔna la surtout Mbora mais insister yɔrɔ dɔ kan u b'an dɛmɛ nous sommes une fédération la Russie est aussi une fédération donc a ka ca Ala fɛ baara caman bɛ nɔgɔya salamu aleykum